Ogosagu n'a filɛ nin ye Bankas Mopti mara la, kunu alamisa kunnafoniw y'a yira k'a fɔ cɛ marifatigiw taara bin yen dugu kan k'u ka biganw jeni ani ka taa ni suman dɔw ye. An bɛn'o kunnafoniw tɛntɛn bi k'o lase aw ma. Burkina jamanatigi Damiba, ale tun bɛ Nations Unies kɔnɔna la New Yorkikaw fɛ bi juma. A ye kuma ta gɛlɛya minnu b'a ka jamana kan k'o ɲɛfɔ. La stabilité, la sécurité et la paix au Sahel ne sont pas seulement une affaire des pays de cette région. Farafinna tilebiyanfanw tɔgɔla jɛkulu min sigilen don Sahel kɔnɔna la walasa ka se ka dɛmɛ don Sahel kɔnɔna gɛlɛyaw ma, n'a bɛ wele ko G5 Sahel, olu ye lajɛrɛ belebele kɛ, lajɛrɛ min n'a kɛra kunu alamisa Niger jamana faaba kɔnɔ Niamey. Ka fara o fɛnɛ kan, dunuya kelenyatɔnba Nations Unies ka tɔn ɲɛmɔgɔ ciladen, n'o ye Antonio Guterres ye, kumana Nations Unies kɔnɔna la bi juma min bɛ tali kɛ Sahel kɔnɔna gɛlɛyaw kan. Il y a urgence. L'insécurité et l'instabilité politique au Sahel continuent d'aggraver une situation humanitaire déjà catastrophique. Coronavirus bana kun kan, kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa septembre kalo tile 22 san 2022, u y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ, o hakɛ ye mɔgɔ 32 000 ani mɔgɔ 500 ni mɔgɔ 92. Ninnu de bɛna kɛ aw ka Mali kura kunnafoniw ye sanga 30 kɔnɔ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ. A y'aw bisimila. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na. Wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC, Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw, a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nin ye VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Bi ye juma ye, septembre kalo tile 23 san 2022. Sanga 30 kɔnɔ, Mariam Tarawele ka bɔ VOA soba kɔnɔ studio wɔɔrɔnan na Washington DC bɛna aw ka kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma. Aw ka kunnafoniw filɛ nin ye. Ogosagu n'a filɛ nin ye Bankas Mopti mara la, Mali jamana camancɛ yan fan fɛ, ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko cɛ marifatigiw taara bi kunu alamisa wula tile waati yen dugu kan, min senfɛ u ye u ka suman camanw jeni ni ka bigan dɔw minɛ ka taa n'a ye. VOA ka lasigiden min bɛ Koro, n'o ye Tijani Wedrago ye, ale bɛ nin kunnafoniw walawala. Kununko alamisa septembre kalo tile 22 san 2022, i k'a dɔn k'a fɔ dankariwalew kɔni kɛra ko kura ye k'a ɲɛsin Ɔgɔsɔgu dugu ma, o mun sigilen bɛ Bankas marabolo kɔnɔna na. Duguma dɔw ka seereya la, minnu bolila nin dankariwale ɲɛ ka n'i sigi Bankas dugu kɔnɔna na sɔgɔmada in na, u y'a yira k'a fɔ ko cɛ marifatigiw minnu bugunnatigɛ dɔnnen tɛ, olu de donna dugu in kɔnɔna na ne ka mugujugu wuli dugu in na waati min na duguma dɔw kɔni tun labɛnnen don n'u bɛn'u ka surafana tow dun. Mugujugu kɔni wulilen kɔfɛ, duguma caman kɔni carila, dɔw bolila ka dugu bila. I k'a dɔn k'a fɔ dankariwale tigilamaw kɔni selen ka don dugu kɔnɔna na, u ye suman marayɔrɔ caman jeni ka sumanw bɛɛ lajɛlen latiɲɛ ne ka taa ni dugu baganw bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ maa minnu bɔnɛna u ni na, an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o la. Mali finitigilakaw kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ, nka u y'a sɔrɔ dankariwale tigilamaw kɔni kɛlen bɛ ka duuru don fiɲɛ na. Hakililajigin na, nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dankariwalew ka kɛ k'a ɲɛsin Ɔgɔsɔgu dugu ma, bawo a tɛ tɛmɛ kalo 2 bɔɲɔgɔnko nin dankariwale ɲɔgɔnna kɔni kɛra Ɔgɔsɔgu dugu la. Nin ko in jatigɛ kama, i k'a dɔn k'a fɔ dugu min bɛ Ɔgɔsɔgu kɛrɛfɛ, n'o ye Nɛma ale ni Sogora, olu dugulamaw kɔni caman bɛ ka boli dankariwale ɲɛsiranya ye ni ka na sigi Bankasi dugu kɔnɔna na. Dɔw yɛrɛ taara Sokura fan fɛ. Bi juma sɔgɔma, Bankasi marabolo ɲɛmaaw kɔni kɛlen bɛ ka lajɛrɛba dɔ kɛ walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ maa minnu bolila dankariwalew ɲɛ, u bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na Bankasi dugu kɔnɔna na. Tijani Wedrago, VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Farafinna tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba, n'o ye CEDEAO ye, olu ye lajɛrɛ min laɲini dunuya kelenyatɔnba Nations Unies jabala la New York, a yirala k'a fɔ o lajɛrɛw senfɛ bi, u ye a yira k'a fɔ k'u bɛna u ka ɲangilibere bin Laginɛ jamana kan. Welewelekan bilala ka taa Bamakɔ ma, fɛn min ye wulikajɔ baaraw ye basigi bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔ cogo min. Ani ka fara o kan, a yirala k'a fɔ u y'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko Kɔdiwarikaw ka finitigi mɔgɔ 46 minnu minɛlen don Mali jamana kɔnɔ, k'olu bɛɛ lajɛlen ka labila. VOA tɔgɔ la, Kayatu Tarawele, ale b'o kunnafoni walawala. Farafina tilebinyanfanfɛla keleyatɔnba CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw minnu ye tɔnsigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛsigi kɛ alamisadon na New York, duniya keleyatɔnba ka san o san tɔnsigi kɛnɛ kɛrɛfɛ, ye a dannatigɛ fɛnɛ ka dansigi kɛ u ka dɛmɛw an'u ka nafoloko tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen na ka taa Lagine jamana fan fɛ, u ka tɔnsigi laseli sɛbɛn ka fɔ la. CEDEAO jamana tɔndenw jamanakuntigiw ye a yira k'a fɔ ko u n'u ka lasigidenw minnu bɛ Lagine jamana kan bɛna ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛ. CEDEAO ye kalo kelen de di Lagine fangatigiw ma k'a daminɛ sɛptanburu kalo tile 20 na, ka wagati hakɛma fɔ u ye fanga laseginni kan siviliw ma, ko nɔ tɛ ko u bɛna dɔ fara u ka ɲangili siraw kan ka taa Lagine jamana fan fɛ. Ka da o kan, CEDEAO ye a yira k'a fɔ ko u bɛ se ka sɔn san 2 jate furancɛ fanga kuntaala janya de ma sani fanga seginni cɛ siviliw ma. Lagine fanga dafirikɛlaw minnu ye fanga jagoya minɛ sɛptanburu kalo la san 2021 waati la, bɛ ka sinsin kosɛbɛ fanga marali kan san 3 ɲɔgɔnna de kɔnɔna na, ka kɛɲɛ ni Mali ani Kɔdiwari cɛmancɛla fɔɲɔgɔnkɔw ye, ka da Kɔdiwari jamanaw ka sɔrɔdasi minɛlenw ye Bamakɔ Mali ɲɛmɔgɔw fɛ. CEDEAO ɲɛmɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan fɔɔ k'a bɔ Mali, Lagine ani Burkina jamana la, minnu fanga bɛ sɔrɔdasi fanga dafirikɛlaw bolo, ne dansigi kɛlen bɛ u ka CEDEAO tɔndenya la, bɛɛ lajɛlen da bɛnn'a ma ko Mali ka Kɔdiwari sɔrɔdasi 46 min minɛnen bɛ u bolo labila teliya la tarata nata la, sɛptanburu kalo tile 27 la san 2022. CEDEAO bɛna u ka tɔn jamana Togo, Ghana, Senegal jamanakuntigiw bila ka taa Mali la a koɲa kan. Umar Aliyu Ture ye a yira k'a fɔ ko fanga dafiri waleyaw tɛ bolo kan bilen. Kɔdiwari jamana de tun ye CEDEAO jamanakuntigiw ka nin tɔnsigi ni laɲini kɛ. Nin ye a tile 8 ye ka da waleya gɛlɛnw kan min bɛ u ni Mali ɲɔgɔncɛla la, fɔɔ ka se ɲangili laɲiniw bilaliw la u sigiɲɔgɔn jamana Mali kan. Président Alassane Dramane Ouattara bɛ jate jamanakuntigiw fɛ minnu ma sɔn Mali sɔrɔdasi fanga dafirilaw ka ko ye. Mali ni Côte d'Ivoire cɛlaw tiɲɛna kosɛbɛ ka da Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ka minɛliw kan Bamakɔ juillet kalo tɛmɛnen, juillet kalo tile 10 tɛmɛnen ninnu na, Mali fanga tigilamɔgɔw fɛ. Nin tun ye Kɛyato Tarawele ale ka laseliw ye. Hali bi an bɛ to Farafinna tilebiyanfanw ka tɔnba, olu ka lahalayaw hukumu kɔnɔ. A yirala k'a fɔ u ka kɛlɛbolo min sigilen don Sahel kɔnɔna la, n'a bɛ wele ko G5 Sahel, kunu alamisa olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niger, u ka marabolo jamana faba kɔnɔ, n'o ye Ɲamɛ ye, tɔnsigi kɛnɛ kan. Tɔnsigi min senfɛ, u da sera gɛlɛya minnu bɛ Sahel kɔnɔna la nin waati in na, ka se k'o ɲɛdɔn ani ka wulikajɔw kɛ walasa ka se ka jihadi kɛlɛ ka bɔ Sahel kɔnɔ. Mohamed Touré, VOA tɔgɔ la, ale b'o kunnafoniw di an ma. Nin tile kelen lajɛ kun ye ka kuma falen falen kɛ labɛn labanw la farankanjɛkulu Mali bɔlen kɔfɛ ani Barkhane bɔli jamana na, ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɛbɛn laban ye. Nin ko nin b'a ɲini an fɛ an ka fɛɛrɛ kura ta walasa ka kɛlɛ ɲuman kɛ ni marifatigiw ka jatigɛ walekuluw ye yɔrɔ kelen na. O b'o jira nin sɛbɛn nin kɔnɔ. Fɛn si ma fɔ o fɛɛrɛ kura kan. G5 Sahel ye jɛ ka baara ye min ye fo ka na se mɛ kalo la Niger, Burkina Faso, Mauritanie, Tchad ani Mali fara ɲɔgɔn kan. Sisan siratigɛ ani taabolo tɛ se k'an ka baara haminakow ɲɛnabɔ tugun. O kɔlɔsira lajɛ daminɛ na, Général Dinguengar Manjita, n'o ye Tchad sɔrɔdasikulu ɲɛmɔgɔba ye, jamana min bɛ G5 Sahel ɲɛmɔgɔya la. Alkassoum Indatou, Niger ka lafasali minisiri, y'a jira ko nafolo gɛlɛya kɔfɛ, G5 Sahel bɛ ka tɔɔrɔ sisan jɛkafɔ ni wale kelenya gɛlɛya min tiɲɛna kabini Mali bɔlen mɛ kalo camancɛ la. Mali donna tɛmɛ fangatigiw minnu balila ka jamanakuntigiya ta, olu y'a latigɛ ka bɔ G5 Sahel la ka jɛ ka baara la, k'a jira ko yɛrɛma hɔrɔnya bɔnɛ ani minɛnw dilanni daliluya jɛkulu kɔnɔ. Zuliye kalo la, Mahamad Idris Debi ka bɔ Chad ani Mohamed Bazoum ka bɔ Niger ye u sinsin a kan ko u b'a fɛ ka jɛkulu, n'o ye G5 Sahel, tɔ ɲɛnamaya la hali ni Mali bɔra a la. Nin tun ye Mohamed Touré ale ka laseliw ye. Duniya kelenyatɔnba Nations Unies, a ka lajɛrɛba min bɛ senna New Yorkikaw fɛ yen, a yirala k'a fɔ Burkina Faso jamanatigi, n'o ye colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ye, kumana bi juma, a da sera a ka jamana gɛlɛyaw ma. An k'o kunnafoniw lamɛn. La stabilité, la sécurité et la paix au Sahel ne sont pas seulement une affaire des pays de cette région. Sahel mara, a lakanda n'a basigi, o man ɲi ka kɛ o jamana ninnu dɔrɔn kunkanko ye. K'a lakɔrɔkan ko min bi kɛra bi, o tamana ka bɔ yɔrɔ jan le ka se anw ka jamanaw kɔnɔ. Phénomène du terrorisme du nord vers le sud du continent. Ce qui se passe aujourd'hui au Sahel, de par ses effets transfrontaliers, est un problème qui met en jeu la paix et la sécurité internationale. Min bi kɛra Sahel jamanaw na bi, n'a y'an ka jamana ninnu danfara tɛmɛ, o bɛ diɲɛ yɛrɛ basigi a n'a lakanda lomu lama. O ra a ka kan diɲɛ ka jɔrɔ nin na ka nin ko nin minɛ ni bolo fila ye. An kɔni bɛ se k'a fɔ ko baara dɔ kɛra, nka tiɲɛ tiɲɛ na, tɔ y'a jɛ. Au demeurant, je salue l'initiative du président de l'Union africaine et du secrétaire général des Nations Unies de mandater le président Mamadou Issoufou pour conduire une mission d'évaluation stratégique conjointe Union africaine-ONU sur la sécurité au Sahel. Ni sabu ra, farafinna kelenyatɔnba min ye Union africaine ye, o ɲɛmɔgɔ ani diɲɛ kelenyatɔnba ka Nations Unies ɲɛmɔgɔ, n b'olu fo mun ye Mamadu Yusufu bila mɔgɔw ɲɛfɛ k'o ka na filɛ Sahel jamana ka lakanda, ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan, diɲɛ bɛ se k'a bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min ka Sahel jamana lakanda. Je lance un appel aux partenaires techniques et financiers, bilatéraux et multilatéraux, pour soutenir le plan d'action de la transition adopté le 6 mai dernier. Le Burkina N bɛ welelikan labɔ an baarakɛɲɔgɔnw ma, a nafolobɔbagaw ale ni a baarakɛbagaw, o k'an dɛmɛ an ye baara min latigɛ an ka filancɛ fanga taaɲa ko ra. Burkina Faso jigi bi a baarakɛɲɔgɔnw kan mun b'o dɛmɛ jamana yiriwa ko ra. Dolari wari miliyari 4 ani kɔ, an k'o sɔrɔ. An ka gouvernement a ka fɛta gwɛlɛmaw, an y'o baara daminɛ ka ban, min bɛna na se ka lafiya don jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye. An bolo lan lo Burkina Faso teriw a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma. An ka filancɛ fanga a hakili b'a a ka wajibiya kow ra jamanadenw ɲɛfɛ, ale ni fana diɲɛ kelenyatɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɛ. Et partenaires du Burkina Faso. Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs, les autorités de la transition au Burkina Faso sont conscientes de leur responsabilité devant le peuple burkinabé et de leur devoir vis-à-vis de la communauté internationale. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa an balimaw, a y'aw bisimila hali bi. Aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn a ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Ɲoro du Sahelkaw, aw b'an sɔrɔ arajo Emergence ka 99.6. Bugunikaw b'an sɔrɔ arajo Kumase ka 92 o fiɲɛsira fɛ. Yuwarukaw bɛ se k'an sɔrɔ arajo Duniya ka 101.2 fiɲɛsira fɛ. Koro, o ye arajo Orona ye, 93.2. Gawo, fiɲɛ turukala 106.1. Tumutu, o ye fiɲɛ turukala 90.3 ye. An ka bɔlɔlɔsira bɛ yen, www.voabambara.com. Aw bɛ se k'an lasɔrɔ an ka page Facebook o bɔlɔlɔ kan, ka fara YouTube ani Instagram kan, VOA Banbara. Malikura kunnafoniw a bɛ ka lase aw ma nin waati in na Mariam Tarawele fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔna la, Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso u ka bulon kɔnɔ kunu alamisa, n'o bɛnna sɛptanburu kalo tile 22 san 2022 ma. U y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 489 olu de sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn ni coronavirus bana b'u la. Mɔgɔ 12 de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan. O ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 500 ni mɔgɔ 92. Maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ, o hakɛ ye mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 40 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa sɛptanburu kalo tile 22 o kunnafoni di senfɛ. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye hali bi, an bɛ taa Kɔdiwari jamana kan. San 20 U ka fasojamakɛlɛ o kɔfɛ min kɛra sababu ye ka fanga dafiri kɛ, n'a kɛra sɛptanburu kalo tile 19 san 2002, a yirala k'a fɔ hali bi a koɲɛ ma bɔ Côte d'Ivoire jamanadenw hakili la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buwakekaw ye, min tun ye jɛkulu maramafɛntigiw dagayɔrɔ ye a waati la. VOA ka lasigiden Ayisa Jara ka bɔ Abidjan, ale bɛ o kunnafoniw di. Buwake, Côte d'Ivoire cɛmancɛ dugu le ye min tun kɛla mɔgɔ murutiniw ka duguba ye tuma min na o tun ye marifa ta ka fitina ladon Côte d'Ivoire. Hali bi yɔrɔ caman bɛ Buwake maramafɛnw nɔ bɛ yela yɔrɔ minnu ma. Buwakekaw ma ɲina nin wagati kɔ. Kan gbɔngwan daminɛna, bon, baarada bɛɛ kun datugu la. Tiɲɛ yɛrɛ la, baarada bɛɛ kun datugu la. Bon, gbɔngwan fana bɛ daminɛ wagati min kama, o wagati kɛla k'a sɔrɔ an min nana don ekɔli la kula ye. Donc ça fait que tellement baaradaw kun datugu la, bon, an faw ya baara bɛɛ kun lɔla. Donc du coup, bon, c'était pas facile. O ma se ka an ekɔli tɔw sara tugun. Dɔw yɛrɛ kɛla sababu ye an n'u ma taa ekɔli la tugun. Ni wagati fana ni bɛ domini gbɛrɛya le jigila dɔw hakili la. Woso le tun ka siya Buwake dugukolo kan wagati la. Bon, mɔgɔ caman tun bɛ balo woso de la wagati la, woso ani bananku. Cɛkɛ fana tun tɛ sɔrɔ. Hali ni cɛkɛ tun sɔrɔla, jɛgɛ tun tɛ yen. Bon, jɛgɛ tun bɛ bɔ Abijan le ka na Buwake. Bon, jɛgɛ mobili dɔ tun tɛ se ka don Buwake. San 20 tɛmɛnin kɔfɛ, Buwake bɛ kɔrɔ ta la ka taga. Borifɛn nasɔn caman de donla Buwake. Borifɛn tayɔrɔ dɔw yɛrɛ k'o ka yɔrɔ kulakulaya. Ɲɛnagɛ ko caman de bɛ kɛla, o min sababu la mɔgɔw bɛ bɔla jamana wɛrɛ ka n'o filɛ Buwake. Yɔrɔ kuraw jɔli cayala, o min bɛ fitina nɔ cɛla ka bɔ Buwake dɔɔni dɔɔni. Kuran kun tɛ yɔrɔ caman bi. N bɛ se ka ta ka bɔ yan ka taa Tola ka Jokoro Asuma kɔrɔ, kuran kun tɛ sira caman kan. Mais alhamdulillah, siraw banna, kuran bɛ yɔrɔ caman na. Yɔrɔ bɛ yɔrɔ la bi, i bɛ taa, i ja tɛ tigɛ parce que lumière bɛ yɔrɔ bɛɛ. Donc an bɛ président fo la. Tiɲɛ yɛrɛ la, 20 ans après, baara min kɛra Buwake, a bonyana parce que yɔrɔ caman kun tiɲɛna, a caman lalagala bi. San 10 hakɛya kɔnɔ, Buwakekaw sɛgɛla o ni tɔɔrɔ la. Nka bi, o fanba b'a fɔ la k'olu ɲinana nin bɛɛ lajɛlen kɔ. Bon, tu vois, tɔɲɔni man ɲi, sabu ni rébellion nana, tɔɲɔni bɛ n'a kɔnɔ, kɛrɛ kɛrɛ yɛrɛ bɛ na ten, sabu mɔgɔ dɔw bɛ, olu bɛ ka ɲabɔ, dɔw bɛ, olu bɛ fɛ ka ɲagami. Mais n'an ko ko min b'an kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen b'a ta sara, a man ɲi. E bɛ an bɛna seko, an bɛna bɛn toujours ale kɔlɔlɔ kelen ninnu kɔnɔ. Ayiwa, adamaden don, n'i bɛ fɛn garder ka timi, a man ɲi adamaden yɛrɛ dusu ma. Buwake ɲɛmaw ka baara fanba bɛna kɛ min ye sisan, o le ye ka a sigibagaw hakili yɛrɛma walasa u bɛ baara kɛ ni jamana ka sariya ye cogoya min na, sabu o ka funɛgɛni caman bangela fana ni ka lamɔ ni fitina le kɔnɔna na. N'a ka ma dogo Mali kura, aw n'a ka ma dogo diɲɛ na. N'a ka ma dogo Mali kura yo, aw n'a ka n tɛ dogo diɲɛ na. Washington kɔnɔna na yan nɔ, aw n'a ka ma dogo diɲɛ. N'an ka ma ni duga jaabiw sigilen filɛ, aw n'a ka ma dogo diɲɛ na dɛ. N'an ka ma dogo Kayatu yo, aw n'a ka ma dogo diɲɛ na. N'a ka ma dogo Mariyamu yo, aw n'a ka ma dogo diɲɛ na. N'a ka ma dogo Modibo, aw n'a ka ma dogo diɲɛ na. N'a ka ma dogo Mamɛdi yo, aw n'a ka ma dogo diɲɛ. N'an ka ma ni duga jaabi sigilen filɛ, i n'a ka ma dogo diɲɛ na. Ka tɛmɛ ni Mali kura kunnafoniw ye, an bɛ taa Kayi mara la. U ka jɛkulu min sigilen don ni a bɛ wele ko Association au cœur de la santé, olu ye u ka 22 septembre ɲɛnamaya ni wulikajɔ baaraw ye walasa ka se ka jolitaw ani sɛgɛsɛgɛliw kɛ. O de senfɛ, a yirala k'a fɔ fɛn min ye dugudenni 19 ye Lobo Sabusire fanfɛ yɔrɔw la, u ye wulikajɔ kɛ o fanfɛ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka maaw dɛmɛ ni k'u furakɛ. Mohamed Daɲogo, VOA tɔgɔ la, ale tun b'o kɛnɛ kan. Ka kɛɲɛ ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali baaraw ye, dɔgɔtɔrɔ jɛkulu min bɛ yen n'ale tɔgɔ ko Association au cœur de la santé, olu kɔni ye a ŋaniya siri ka na Logo Sabusire, o min bɛ Kayi mara la, ka i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛya wale ta ka ɲɛsin Logokaw bɛɛ lajɛlen ma, Logo min n'o ye dugu 19 ye. Nin jɛkulu kofɔlen, ale ɲɛmɔgɔ Ayisata Kulibali, ale bɛ a da don u ka nin baara kofɔlen in na ka ɲɛsin sigidaladenw ma. An ye nin ŋaniya in ta ka da kan kɛrɛfɛ dugu ninnu caman bɛ yen, u mago bɛ lajɛli dɔw la, nka u t'a sɔrɔ. O de la an ye weleli bila dɔkitɛri caman ma, n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye, u ka se ka na degun fɛn fɛn bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kan, ka n'u bɛɛ lajɛ. Consultation générale bɛ yen, consultation cardio bɛ yen, neuro bɛ yen, ORL bɛ yen, denmisɛnninw ka dɔkitɛri fana, n'o ye pédiatrie ye, olu fana bɛ yen. Sage-femme baden fana bɛ yen walasa ka wolonugu bon ani sin bon lajɛli kɛ. An nana ni fura baden de ye, i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na. Ni bana fɛn fɛn yera min na, docteur ninnu mana ordonnance sɛbɛn, an bɛ furaw d'u ma fufalaki. Nin baara ninnu, n'olu kolonbokarila Logo Malun kunun sɛtanburukalo tile 22, a baara tɔw kɔni, olu bɛ senna bi juma sɛtanburukalo tile 23, Logo Sabusire ale kɔni ale dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la. O dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaa, n'o ye docteur Salif Bagayogo ye, an k'ale kɔni hakilinata lamɛn, i ka dɔn association Au cœur de la santé u ka nin waleya in kan. A fɔ nin ye ko sɛbɛba de ye. Donc san san nin de bɛ kɛ. Nin baara min filɛ nin ye ka kɛ, n'o ye jamajɛ consultation ye, donc laɲini mun b'a la, o ye ka gɛlɛya mun bɛ an ka sigidala mɔgɔw kan, ka gɛlɛya ta ka bɔ yen kɛnɛya hukumu kɔnɔna la, parce que an bɛ samiya de la, gɛlɛyaw bɛ yen, wari tɛ mɔgɔw bolo. Donc ni nin jamajɛ consultation nana, ni bana yera mun na, fura bɛ di. Bon, a bɛ ne dɛmɛ n ka baara la kosɛbɛ kosɛbɛ. A b'a permettre gɛlɛya mun bɛ banabaatɔw kan, gɛlɛya ka ta ka bɔ o kan. Musow, mɔgɔkɔrɔbaw, denmisɛnninw, olu kɔni camanba de y'u senfa ka se nin kɛnɛ kofɔlen in kan. Wa dɔgɔtɔrɔw, olu y'u jeniyɔrɔ fin mun ye k'u lajɛ u ka banaw la ani ka furaw d'u ma fufalaki. Banabagatɔ minnu kɔni n'olu sera ka nin lajɛli ninnu kɛ ani ka furaw sɔrɔ, u b'u ka nisɔndiya ɲɛfɔ ka ɲɛsin association Au cœur de la santé ale ka nin waleya in ma. An bɛɛ kɔntɔn ale ka wale ɲuman dɔ ka dugawu kɛ ye san k'i ka Ala ko yitan bɛɛ lajɛlen la yiri mɛnu ni di tɛ ma. Ala ka kɛ jarali yiri di, Ala ma dumɛ la silo kan, Ala ka jangarol kɛnɛya. Nin tɛ a san fɔlɔ ye nin jɛkulu kofɔlen in n'ale kɔni bɛ nin wale ninnu kɛ ka ɲɛsin sigidaladenw ma. U b'a kɛ Bamakɔ, u b'a kɛ Kayi ani jamana fan tɔw la. Wa u y'a jira k'a fɔ nin tɛna kɛ a laban ye, san tɔw la u sen na ye nin baara ninnu na. Mohamed Daɲoko, VOA tɔgɔ la, ka bɔ Logo Sabusire. Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 46 minnu minɛlen don Mali jamana kan, nin ko in y'i kunda sira wɛrɛ kan, ka d'a kan farafinna tilebinyanfanw tɔgɔlajɛkulu CEDEAO ye lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ New Yorkikaw fɛ yen, duniya kelenyatɔnba Nations Unies jabala la, ko ka se ka fɛɛrɛw ɲini nin koɲɛ la, ka da Mali jamana fɛnɛ ka jalakilikanw kan ka taa Faransi jamana ma, ko kɛlɛ banbali min bɛ Mali jamana kɔnɔ, ko Faransi dɔnko b'o la. Nin de kunnafoni bɛna walawala an fɛ, an b'a fɔ jɛmukan kɔnɔ sibiridon sɛptanburu kalo tile 24 san 2022, aw balimamuso Mariam Tarawele fɛ. Aw minnu b'a fɛ k'aw sen don nin jɛmukan in na, aw bɛ se ka bataki ci an ma an ka Facebook bɔlɔlɔ kan, VOA Banbara. Nɛgɛjuru sira labilalen don 0 0 1 2 0 2 6 1 9 31 ani 40 tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ, o de b'a fara caya. A ye na sibiridon an ka VOA Banbara kan, an b'a fɔ jɛmukan tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ to Mali marabolo fɔlɔ kɔnɔna la, n'o ye Kayi mara ye. An bɛ taa Yelemani. Yelemani dugudenw ye u ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba min sigi, n'a bɛ wele ko Yelemani Dagakanɛ, n'a sigira sen kan kabiri san 2014 waati, u ka baara caman bɛnna fɛn min ye ɲɛda kura ye k'o di Yelemani dugu ma, n'o kɛra siraba dɔw dilanni ye. VOA Banbara tɔgɔ la, Naman Jara, ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a koɲɛ kan. A ye kunnafoni minnu sɔrɔ, o de filɛ nin ye. Yelimani cercle bɛ Kayi mara worodugu kɔrɔn yanfan de la. Kilomɛtiri 150 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Yelimani Dagakanɛ jɛkulu in n'a bɛ yiriwali kama, a hakilina bɔra yelimanika minnu bɛ tunga la, bari yelimanidenw ka ca tunga la. U ye baro kɛnɛ dɔ de sigi sen kan bɔlɔlɔ kan sinankunya kama yelimani kantɔn naani wolodenw ni ɲɔgɔn cɛ, n'o ye Jafunu, Gidimɛ, Kaɲaga ani Tirinka. Sajo Ɲagate, dugutigiden don, Yelimani se bɛ dugu la. Yelimani Dagakanɛ jɛkulu ɲɛmaa don fana Yelimani cercle kɔnɔ. O kɔnɔna na de, denmisɛnw sigira ko an bɛ nin jɛkulu ɲuman in na tan, an b'a to an b'a kɛ baro ni fɛn ye. An non, an t'a jateminɛ an ka kɛ association ye, association yɛrɛ yɛrɛ o ye mun ye, min ye développement ye, an ka ko ye o de, o de nafa b'o de la. Donc association in créera tan, o kɛra 2014, 2013, 2014. O la, Yelimani Dagakanɛ ye baara minnu kɛ Yelimani cercle ka yiriwali hukumu kɔnɔ, a bɛ dɔw ɲɛfɔ. Dagakanɛ ye pont dilan yɔrɔ min, a ye sira dilan yɔrɔ min, a ye dɔgɔtɔrɔso jɔ yɔrɔ min, a ye baara o baara kɛ cercle in kɔnɔ, a wari taara fo 2 milliards et quelques millions. O bɔra Dagakanɛ yɛrɛ yɛrɛ de kun. Gouvernement ka dɔrɔmɛ kelen a t'a la. Denba Asa Danbele ye ɲɛma dankan ye komini Gidimɛ tɔgɔ la Dagakanɛ kɔnɔ. A fana b'u ka baaraw dɔ fɔ kɛnɛya ko kan Yelimani cercle kɔnɔ. Bon, toujours o projet hukumu kɔnɔna na, an ka mɔgɔ ninnu, halisa o cɛsiri in kosɔn, dɔw b'u profiter hôpital jɔ u ka yɔrɔ la, u yɛrɛ bɛ jɔ n'a hôpital jɔli wari ye. Ka tila tuguni ka na hali dɔgɔtɔrɔw ɲini ka a bila kɔnɔ pour que u ka se ka hɛrɛ nati dugu kɔnɔ. Sajo Ɲagate nana ka jira u ka jɛkulu Yelimane de ka kan ni u ni Mali marabagaw bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka baaraw taabolo hukumu kɔnɔ. N'i ye pont dilan yɔrɔ dɔ la, dugukolo in ye gouvernement de ta ye. Tiɲɛ don, an de ta don, mais gouvernement bɛ sɔn ka an bila k'a kɛ. Mais k'a fɔ ko wari de filɛ nin ye, n y'i dɛmɛ a la, o tɛ dɛ. Mais komi an ni État bɛ ɲɔgɔn fɛ, mɔgɔ tɛ se ka fɛn kɛ yɔrɔ la i bɛ jamana kɔnɔ ni ni jamana ka tɔn tɛ, État tɛ ɲɔgɔn fɛ. Yelimani sɛrɛkili Dagakane mɔgɔw y'a jira fana k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka ɲini Mali marabagaw fɛ Yelimani ni Kayi sira n'a janya ye kilomɛtiri 150 ye bɛ se ka dilan kokura cogo min na, bari k'a tiɲɛna kojugu. Nama Jara, Yelimane, VOA Banbara. Ala marakaw, ne ko k'aw ka don bulon kɔnɔ k'aw sigi. Ne bɛ bulon ɲɛfɛ, ne bɛ k'aw lajɛ rétroviseur la. Doni b'aw kun na ko mɔ, aw bɛ fɛ ka dɔ bɔ doni giriya la. Ɛ marakaw, lamagalen, ne sorobalen mankan don tuguni. Dɔ fara radio mankan kan farafinna fɔli waati. Lamagalen, i jɔ ta, i jɔ ta tuguni. Nin ye Modibo mankan ye. Awɔ, VOA Modibo, farafinna fɔli waati, raba 13h 14h, u bɛ tila ka sigi a kan sibiri, kari ani tɛnɛ. Ayi, nin kana fɔ mɔgɔ si kɔ. Lamagalen, bɛ se ka bulon walawala sisan? Ne bɛ tan kɔnɔ. Ayi, o kelen dɔrɔn, fo pas zéro. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye, 102 fiɲɛ sira kan, Bamakɔ, Mali la. Sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Senantolantan bunagun kan, farafinagun kan, Mali cɛ kɔrɔbalenw, équipe nationale ko don, olu ni Zambi cɛ kɔrɔbalenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ senantolantan ɲɔgɔndan na bi jumadon in na, septembre kalo in tile 23 san 2022 in na, stade du 26 mars la, Bamakɔ. Badenya senantolantan ɲɔgɔndan don min bɛ don FIFA, diɲɛ kurukara senantolantan ɲɛmayasoba ka don kɛrɛnkɛrɛnnen hukumu kɔnɔ. Ɲɔgɔndan min bɛ tan, tagali don, a kɔseginni bɛ tan ntɛnɛn nata, septembre kalo tile 26 san 2022, stade du 26 mars la, Bamakɔ. Mali degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chelle ka fɔ la, badenya senantolantan ɲɔgɔndan ninnu fila ye ɲɔgɔndan dɔ ɲɛbila de ye, n'o ye Mali ni Gambi. O ɲɔgɔndan ka kan ka tan san wɛrɛ 2023 marisi kalo la. Mali ni Gambi ka ɲɔgɔndan bɛ don CAN éliminatoire Côte d'Ivoire 2024 éliminatoire hukumu kɔnɔ. Mali ka kulu, n'o ye gurupu ye CAN Côte d'Ivoire 2024 éliminatoire, ka fara Mali kan, Congo Brazzaville, Gambi, Soudan du Sud. Éliminatoire tile fɔlɔ la, hakilina jiginna, Mali ye se sɔrɔ Congo kan celu 4 kanankolo. Tile filanan na, Soudan du Sud binna Mali ɲɛkɔrɔ celu 1-3 Mali kanu na. VOA Bambara tɔgɔ la, Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don. Waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati, kumaɲɔgɔnya y'o dɔ ye. O de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan, i n'a fɔ baarako gɛlɛya, i n'a fɔ yurukuyuruku, musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la. Sibiri o sibiri, nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma, aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ, Bamakɔ an'a lamini na. VOA Afrique. Ayiwa an balimaw, a y'a faamu cogo min na, ni de bɛna dan sigi aw ka bi jamukan la min labɛnna Segukaw ka cɛjan Cheick Cero ani Senimu Keyita fɛ. Nɛgɛw karafe tun bɛ Lopez ale bolo. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ. A b'a fɔ jara ye minɛli kɛ la, a y'a kɛ la jamu.